Kɔlɔsi ka hadisa mina sabitu ma wa ni sabiti ani Anas radiyallahu anhu, ka hadisa mina sabitu ma ka mina Anas mala ka jɛ ka bɔ a ma. Qala ata alayya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana al'abu mali qilimani. Anas ko ko ciden nana ale ma, ale b'a kɛ ka tulonkɛ kɛ ka fara denmisɛnninw kan bɛɛ kɔnɔ kari kɔnɔna la. Fasallama alayna, ciden ye salamu bila an kan, an denmisɛnninw. Fa basani fi hajati, ciden ye Anasi ci ka taa ka haju dɔ la. Fabta'atu ala ummi, n taara ciden ka ci min na, ka haju min na, mɛnna mana n ba fɛ. Falamma jitu, tuma min nana n ba fɛ, ci banna n nana. Qalat ma habasaka, n ba ko n ma, parce que Anasi ba ye jɔn ye? Ummu Sulaim, Talhata ka muso Ummu Sulaim, o de ye Anasi ba ye. Ba ko a ma, a ko mun ye i mɛn n'i mana, mun y'i minɛ n'i mɛnna n'i mana? Fa qultu basani rasulullah sallallahu alaihi wasallam li hajati. Anasi ko ale ko a ba ma, ciden de ye ne ci a ka haju dɔ la. Qalat ma hajatuhu, Anasi ba ko Anasi ma ko ciden ka haju ye mun ye, a y'i ci haju jumɛn na? Qultu, Anasi ko ba ma, innaha sirru, a ko ayi, o ye gundo de. I ye sɛbɛw ka denmisɛnninw lamɔ cogo ye. Denmisɛn fitinin a tun bɛ tulon kɛ bɔlɔn de kɔnɔ. Ciden y'a ci, a nalen ba y'a ɲininka ko ciden y'i ci haju jumɛn ma? A ko gundo de y'o ye, o ye ciden ka gundo de. Qalati, ba in fana ko ninnu fana ye baw ye, u tun bɛ denw lamɔ jogo ɲuman de kan. Tuma min Anasi ye nin fɔ ba in ye, nin fana diyara ba in ye, a ye Anasi sɛnbɛntiya k'a dɛmɛ ko in na. Qalata ko la tughdiranna bi sirri rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahada. Awa ko n den, ciden ka gundo kana fɔ mɔgɔ si ye. I ye min fɔ ne ye, o bɛnna ne yɛrɛ ma, o bɛnna ne yɛrɛ ma dɛ. Ne b'i dɛmɛ o de la. Ciden ka gundo kana fɔ mɔgɔ si ye dɛ. Awa salafuw ka musow cogo filɛ, denw bɛ lamɔ jogo ɲuman de kan, mais illa ma rahima rabbi. Denbaw filɛ, fo Ala hinɛna kelen kelenw ma, u bɛ den lamɔ nanini jugu, kuma jugu ka taa mɔgɔw ma. N'a ye nin k'i la, a nani, n'a ye nin k'i la, a kɛ ten. Gundo bɔrɔtɔ ni min kɛr'i la, ni nana fɔ, o de tɛ. A cɛmanw fana bɛ yen, a bangebaga cɛmanw bɛ, hali n'u bɛ yɔrɔ wɛrɛ dɛ, u den fitinin fitinin, u b'o de wele telefɔni ni telefɔni. A ye mun dun, u ye mun k'i la, u ye mun fɔ n ye? Ka den ladege munafagiya la. E fa munafagi, i tɛ se ka gundo mura, i b'i den fana esukoroya ni munafagiya, i bɛ den fana lamɔ kan. A den bɛ kalanyɔrɔ la o, a den b'a kɔrɔkɛ nɔfɛ yɔrɔ la, a den bɛ yɔrɔ la o, den fitinin telefɔni bɛ d'a ma. Aa, u b'a kɛ ka mun k'i la? U y'i gosi de wa? U y'i bugo de wa? A ye mun dun? A bɛ cogo di ye? N'i ye ka denw lamɔ munafagiya de kan, hali n'i nana ni den ko a bɛ kuma dɔ f'i ye, a fɔ de i da de kana kɛ. N m'a fɔ i kana mɔgɔ ka kuma lasi ma, n m'a fɔ i kana mɔgɔ ka ko fɔ. I kan ka nin de den mara nin de kan. Ni e yɛrɛ de ye, ni fɛn o fɛn kɛra han, ni nana i b'a fɔ n ye. La hawla wala quwwata illa billah. Donc an ka denw lamɔ jogo ɲuman kan. Ba ko a ko ciden ka gundo kana fɔ mɔgɔ si ye. Qala Anas, Anas ko wallahi law hadasitu bihi ahadan la hadasituka bihi ya sabitu. Anas ko wallahi n'a y'a sɔrɔ ne bɛ ciden ka gundo fɔ mɔgɔ ye, sabitu, n tun bɛ gundo in fɔ e ye. Sabitu Anas kalanden de don. Sabitu a ye hadisa caman minɛ Anas la. Useminu bɛn'o fɔ, a bɛn'o fɔ fayidaw la. Anas kalanden de sabitu ye. Mais ɲɔgɔn kanu tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Useminu b'o fɔ fayidaw la, kan ka kɔlɔsi. Ka hadisa mina sabitu ma wa ni sabiti ani Anas radiyallahu anhu.